Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Allô, les abonnés, YouTube, les abonnés minoube YouTube sans fait, Facebook sans fait, Instagram sans fait, TikTok sans fait, Viber sans fait. Ambe bon wati na ni kaufu, ni islamia ka foli, da kunya kilimpe ko, kaube ka assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah alhamdulillah lezi ala kuli hali amitando da alai kama sura amela hali ya wala hali ya kono ambao fuka wale nyumandon sabu manifi ni deme yo ni deme baka ochayra ikanu baka ochayra ebe fereti ke kufu ibufu ni hakili note ebe jalaki wa ini jalaki kaka okoso amba be wafu amba ubefu da kuli yakile ka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh folu temenu kofe amba ufu dante foli mina folu temenu kofe amba da donia ka fo ko c'est la voix de votre frère Abalmanche do koroche do dogoche do ga kalande do ga kalanfa do ga metrido wa aywa do de do fa do furuche do yere buran de benye wa nye do nyimye do yere tenfe no lu yen kuma game weka ko mugisa ni benata au bede ko kadne mbawfo l'islam ya ka fo l'islam yani inshallah ala kan to nyoy c'est la voix de maître Badra Aliou Badini de Sabali Kan inshallah and bi ala ka sabali di ambela jelema alhamdulillah. Alors bi anya décidé ka boni secret bakelenye secret mi ni mogo tuma chama ame nyina ko me kasoro na kunko seri madongo do iba donc afoko a o diente kelenye dien flade o de mu secret ina fo balawu kuma datu hali na ya soro kiye mani finde faga kama soro ijotara na kuma sera fama soro ka kuma wilila na ya soro iye ninge na la sonama akuma atifete ika wa ite kasoke walma kuma do sera faga soko kuma lo ne minena doron kuma yere jugement yere ba do ko jugement bi mino biti datugude kana kuma cheo ni gundon do doron ya bara no ya le inshallah ite jugement ti mine ibe bo jugement kono no man donc amba fe ko ala to de chari kadi ambalman islamé be la jelema akata ka yere de menaye hal na soro kubi kaso de ke ni kon sira ka di baraka kon kuma kele nye kuma bana amana ke kuma sugo yi walma tokocien ye ko do ke tokociena ina fo Baldazar no muso keme nani ele kele ni kele e foro kala e ko mo wuru foro kala ba tramogo ala kan kisi ni centa yona ma ay ya fama bon kuma ona ke chugo tuma do rambe ko fa fo chugo rade chaba ko kele kata muso keme nani nyini même pas 3 mois kalo sabakata kalo nani kele ngono nana keram make amuru gaishu ya me ta nyoko ke awa manyina ala fa ala kambe kisi ni nu na nyoko na koma bo mo mana ko sugun ke ka kuma charla dugu kono be fe mo daka lamine mo daka mine kuma kana tayoroshi mo shi kana kiseke ka lebo ko kuma fo bari adama de do de be ala ka dugu kolo kan mana ko jugu fitini ke chogo abe bange dien be bo kalama no na nyoko na yisoro ni ala to yin ta ka bara be kuma be datugu ma shi ti se ka dala maka kuma to ko kan mo be je kuma kan nyatugu ni nyayele lebu ni kuna shuru ni maloya min mana ke kan fo tuma dora arise yere faka kuma tuma do ke ko me bi yere kun faka do bo yere faka Baldazar ka ko fla ko muso fla de o yere di sayama mena ya soro ko ni gundo nyoko na tube o muso nu ya soro ka bara ka kuma datugu mo shi date la maka kuma kan ma faka ke ko jugu ke baka we ka fo ko ala to ko bombolo ni ko jugu ke ni mo bora kalama aywa ne koni mbe ala to ko ne ke walsa ni ya kete ala ki tacha ala kana to kuma be datugu fiyo ne mi yi kalala ne be o fi iye kana son ko kede ay sabali de nyogonte manifi ni ma don ko jugu dafe o ko te soro o lo ko ti soro me ekita ke keni ani ko jugu keni adama den do be ala to sutura de ni ko jugu fi kini ke dron ba dibe dien bo akalama dien be ba mangame bon o dole Baldazar soro me Baldazar tanti ko jugu fi kini de a jamana milliard wa kelen dom ko détourner ko ke kelen tay imam mako were nyenaye fukata to ka sunguru bawle sanko nyini fuka o filmer kasi ma kene nani yona ma menga kuma misali de ka jirawla ka fo adama den imana lebu ko ke chugo ika gunduman ko mana boroto chugo ko dien be boro kalama ikera ma bayo ikera maniyo imana ke ma qualité kika lebu ko kuma do bora dien be fe ka dama ka o kuma kan e be fe ko kuma le datugu nita o kuma be datugu mo shi dati la mo kuma kan fo yomul kiyamati abara chugo amano nyefo sani soni ka konye amba nyini awfe ay abonné an page kan akana nyina na abonné na abe notification like
comme ça alni ma wera na video bla kama soro a connecter nte na na connecter wakati mina dora bisinga nga video soro aka telephone kono ayere inshallah akana nyina aya nga video aya partager an balma islamé be ka se ka nga ala to nun soro ku yere mako dila nayi inshallah an bawo deli akana nga ala to ta kata an balma islamé anarke nayi ku namara nayi ayu dabla o te son may ni ye qur'an ke ka mako namara ala ti to ide bari abalo ko ala le qur'an nayi ala kuma kande qur'an nayi akana so nga escoro keliwni namara o ken an ala to ye ayu dabla se ngoro bolo koro akana so ko ke o te horon yere jogo kuma te islamé ma inshallah donc o teben ko fe ambe fe ka Allah somi fana an ye yelman do anga bara o cogora parce que kan chaman ba de be fo anga kalambulu nun kono nana kalambulu be kuma awba don cogo mana ensemble pour réussir na sala chayara sa batara groupe minum be différemment abata groupe binani na voilà tabdilu clan eurobe samiru ni batuta o clan eurobe chebi saba clan eurobe turabu clan eurobe kalolo laje ki ka burju fle ki ka lolo ko ka bo sengen kono o kalambulon be ka watimu kalambulon be aywa ismu nuraniya kalambulon be ismu zulmaniya kalambulon be ensemble pour réussir yere fana be aywa chebi saba nunu fen chama de be kalambulon dana akacha mamin we fe ka nga kalambulon segere awe amana numéro de WhatsApp numéro mabla ko ka taka an wele de appel te ni mogo yan wele ambo ka numéro bloqué akana an wele le ban segen ko jugu akana son kan wele mais abe se ka do WhatsApp kono ni vocal ka daw ya bu vocal ke na bu fe ka message le sebe aba sebe ka bla amana na aka vocal lame ni ka aw jabi ni ala sonama inshallah alors kawla somi ko yelmani min dona baranina kan chama de be fo anga groupe no sanfe al wolofo kambe fo bawlen kambe fo anyi kambe fo bete kambe fo moshi kambe ke wolofo kambe anglais be français be arabe be bamanangan fana be voilà donc kaminu tradition be ke kan chaman ba de la parce que dien be mo do be so anga groupe sanfe donc na ala to kelen jigi amba kuma kan nu yelma walsa mo minun te kan nu me oluga se ka me o ka kan fotara arabu kan fana fotogo be donc ala to na mi video jigi aba laje sebel ke yorona abana sebe tradition en arabe ko ni kuma kan yelmana arabu kana donc ne mi arabu kan me be singa do o video kono ki ga video lame bon ni ya a sebel be ko tradition en français aywa o ba jira ka fo ko video ni kwa tradition no akuma kan be ka fo français kan de la ibe do iba lame ni ya yi a sebel be commentaire la ko tradition en bamanan iba do ga fo ko ni video ni akuma kan be bamanan de la ina fo ambe ka min foti iba ni video ni bamanangan fola o tade ni ya seben be ko tradition en wolof iba do ko video ni akuma kan be wolofo kan de la ou bien quand c'est en mouré iba do ko moshi kan de do etc akuma be ni chogon de la bon e mo mi fana ti se ka e mo mi ti se ka kalanke eti to kan sebeni yeni don ka fuki ba al don ka fo ko ni kuma kan be ni video be bamanangan na ou bien moshi kan na ou bien wolofo kan na ou bien arabe ou bien anglais na ele be video ni cliquer ka lame doni abe fora kamera ni ya lame ka se minti 7 minti 9 yoro mina ibena lonka abe fora ni kandela donc ibe soro ka kan lame me kana singa video lame ka e kuma abe fora français wa fora bamananga na ibe singa e kuma abe kera kandela de mawdo ambo kuma ke ka awla somi bamananga na obe français la me ta soro kuma kan yere video no kuma kan yere ibe ta soro wolofo kanu obe moshi kanu obe anglais no akuma be nyefe doni donc orani na do na video kono aba lame ka se fo yoro doni minti nani yoro la na ya e na ma yelema abu soro ka famiya ko chenkena ni kan abe foro kamina neti ni kan me donc antu mo fe ko yoro de ke ka la donia aw ni chaka famiya ko nyumana alors ni ala to ni amana adafan ni jigi adafani ale kele maje alors amana allame nyogon fe inshallah na la ka je abe ka fo bamanangande la aka lame. Alors, donc, abat lumajo, vocal nikan, kalame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, summa alhamdulillah rabbil alamin. Duba jama, ame bono wati na ni ka fuli kere ya kadi duba jama bela jele madakuni ya kelempeu islamia ka fuli sanyani fuli mi ni yerma jikido fuli do fuli mi ni kishini nema ka fuli do
foli min ni yɛrɛ dɔn ka foli de don foli min n'a bɛ foli kɛ ɲɔgɔn filaw bɛɛ lakisi tɔɔrɔ caman bɛɛ lajɛlen ma inshallah an b'aw bɛɛ fo ni silamɛya ka foli ye n'o ye foli saniyani foliw tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ dugawu kɛ diɲɛ ye ka dugawu kɛ farafinna ye ka dugawu kɛ farajɛla ye ala ka diɲɛ ɲasuma k'an yɛrɛ ɲasuma o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ dugawu kɛ banbagaw ye ala ka hinɛ banbagaw la ala k'u jigiyɔrɔ ɲɛ k'an yɛrɛw ɲɛ k'an ka denw kɔnɔ o fana tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ dugawu kɛ banabagatɔw ye minnu n'anw man ɲinɛ ala ka jɛn ka kɛnɛya di an ni banabagatɔ tɔw bɛɛ lajɛlen ma ani fana an tɛ ɲina an bɛ dugawu kɛ kɛnɛbagatɔw ye ala ka dɔ fara olu ka kɛnɛya kan sanga ani wagati bɛɛ su ani tile alors n'an ye dugawu kɛ nin kɛcogo in na an bɛ dugawu kɛ an yɛrɛ kun ye gɛlɛya bɛ minnu kan ala ka gɛlɛya wuli ka bɔ o nin kan ni ka hɛrɛ su gɛlɛyatɔ bɛɛ lajɛlen kan ala ye nɛɛma nɔgɔya an minnu fana ye dɔɔni dɔɔni ba an minnu bolo hali bi ala ka nɛɛma jidi ala ka sɔrɔ jidi hami o hami bɛ minnu na maa o maa tɛ yen ko hami dɔ tira hami min bɛ min na ala ka bɛɛ ka hami wuli hami minnu bɛ bɛn ani ala ta ma ala ka sabali d'an ma ka muɲu d'an ma ka ban ka fɛn d'an ma n'o ɲɔgɔn tɛ n'o de ye limaniya ye inshallah alors n'an ye dugawu kɛ nin kɛcogo in na ka ban an bɛna bɔ ni recette kelen ye n'o de ye ka kuma datugu kuma bɛ yen dɛ parce que an bɛ ala tɔgɔw jigira anw ka teli ka min jigi tuma caman o de ye siri bɛ na ala ka siri wuli ka bɔ cogo min na kan gɛrɛsɛgɛw tiɲɛni don bɛɛ hami don o de la ka sɔrɔ kunko wɛrɛw bɛ yen n'olu kunko ser'i ma i bɛ ɲinɛ i ka gɛlɛya bɛɛ kɔ o de ye kuma gbɛlɛn mana i sɔrɔ i ni faamaso ko kuma mana i sɔrɔ n'a kɛra kuma gbɛlɛn ye i b'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ na ja ko wɛrɛ bɛ ala ka dugukolo kan min man nɔgɔ ala k'an si kisi faamaso ko kuma ma ala k'an kisi kuma gbɛlɛn nasira o nasira kan kuma gbɛlɛn nasira o nasira kan ko n'a nana se kuma ma kele bɛ fɛ k'o kuma le datugu ka kuma datugu ka ko dɔ datugu walima i ye kolonya dɔ kɛ a kuma carila dugu kɔnɔ e ka hɛrɛ taara i ye maaba ye ou bien bon i bɛ ka o yɛrɛ taara quoi lebuko kuma dɔ i ka lebuko dɔ bɔra a bɛna cari diɲɛ kɔnɔ diɲɛmɔgɔw bɛna mɛn n'o dun mɛnna dɔrɔn e ka hɛrɛ taara i n'a fɔ an bɛ exemple ta a mɔgɔlankolon dɔ kan o tɛ maa sɛbɛ ye mɔgɔlankolon de don mɛ nka a ka maalankolon ala k'a sutura a kuma kana bɔ komi i n'a fɔ jɔn ko balizara ou bien ko baltazara a cɛnin yɛrɛ tɔgɔ man di exemple lo bɛ k'a di aw ma aw kana an ka kuma bisigiya ni bisigiya ko jugu ye baltazar Guinée équatoriale ka cɛ i n'a fɔ o n'a ɲɔgɔnna ele ka miliyari 1000 suɲɛ 1 multimilliard e k'o suɲɛ jamana ka nafolo de k'o suɲɛ o kuma wolola kɛnɛ kan o y'i minɛ o b'o kuma ɲɛnabɔra o b'o wariko ɲɛɲinina o tilara ka taa bɔ e ka gundo ko dɔ kalama n'o poyira e ka muso 400 ɲini Allahu akbar o video carinin no yɔrɔ bɛɛ la maaw bɛ k'a kuma fɔ réseau diɲɛ bɛɛ bɛ k'a kuma fɔ o n'a ɲɔgɔnna a tigi ka bolo ka se ma k'i k'a dɛmɛ ale ka lebuko dɔ bɔ ni ye kuma nin ka kɛ komi ɲama-ɲama yɔrɔnin kelen vocal suivant k'o kuma datugu ou bien a ka miliyari 1 ni kuma ni miliyari sigiyɔrɔma miliyari ça veut 1 multimilliard ale y'o nambara jamana ko kan o kuma poyira e bɛ fɔ kɛra kuma ba de ye sisan o bɛ fangamaso la sisan e bɛ fɛ k'o kuma datugu ɲɔgɔnyatugu ni ɲayɛlɛ mɔgɔ kana bɔ o kalama o n'a ɲɔgɔnna dakabana kuma kabakonu walima a lebu yɔrɔ kumanu i y'a dɔn mɔgɔ dɔw bɛ mɔgɔ la ni i ye maaba sugu dɔ ye n'i ka lebu fitinin bɔra diɲɛ bɛɛ de b'a mankan mɛn e bɛ fɛ k'o ɲɔgɔnna datugu walima hali n'i ye kumanin dɔ de sɔrɔ i ni faamaso la bon a kuma a tɛna ja i la cogo si la i ka ele jo t'a la fiyewu i bɛ fɛ k'o kuma datugu a bɛ misali ta o n'a ɲɔgɔnna kow de kan alors i ka kan ka mun de kɛ i b'a sɛbɛn dɔrɔn i bɛ kaye fuge ɲɛnaman dɔ ɲini dɔrɔn i b'a sɛbɛn bisimilahi rahmani rahim yasin wal qur'anil hakim i b'o de sɛbɛn siɲɛ 76 74 ni i bɛ mim ni dayɛlɛ hakim ka mimun ni i b'o dayɛlɛ
kuma b'i ni mɔgɔ min cɛ i b'o tɔgɔ don n'a y'a sɔrɔ kuma b'i ni jamana de cɛ i bɛ jamana yɛrɛ tɔgɔ don ka jamana yɛrɛ tɔgɔ don n'a y'a sɔrɔ kuma nin a bɛna cari ka kɛ lɛbu ye a bɛ kɛ cogo min na sisan e b'o de laɲini don min kɔnɔ i b'a datugu n'i y'a datugu sisan an ye gundo dɔ don tarijam nin kɔnɔna na mɛ o gundo tɛ n'i nana kɔlɔsi a bɛna sɛbɛn yɔrɔ dɔ la ko suma ta'khulu shay'in anta wahid ko kɔfɛ k'i bɛ fɛn dɔ dumu i kelen wala o yɔrɔ nin a dogolen n'o de parce que a fɔra yɔrɔ dɔ la ko ka sɛ kunkolo tigɛ k'a don sɛ kɔfɛla la a boda la a ka hakɛ to k'i bɛ sɛ kunkolo tigɛ k'a don a bodingɛ kɔnɔ a ti don a boda la dɛ sisɛ ni kunkolo dɔrɔn de bɛ baara nin kɛ mɛ e bɛna sisɛ tɔ dun donc o yɔrɔ na an k'a sɛbɛn suma taj'alu rasi dajajat fi taj'alu rasi fi dubri dajajat k'i bɛ sisɛ ni kunkolo yɛlɛma k'a don sisɛ boda la a ti don sisɛ boda la dɛ i bɛ sisɛ ni kunkolo le siri ni gese wulema ni finman ye ka taa a su don ɲamantɔn kan sisɛ tɔ i b'o tobi i bɛ sigi k'a dun i kelen i b'a dun i kelen kolo minnu bɛ yen i b'o fana cɛ ka taa a su don dugumaniso la fɛn ye n ko dugumaniso ɲamantɔn kan voilà o kuma i y'a dumu cogo mana a kɛra komi i k'i ka lɛbu ni kuma le dumu ten i kelen a kuma ti taa mɔgɔ si da fo n'o bɛ se ka sisɛ nin k'a bɔ e kɔnɔbara la k'a ɲɛnamaya k'a sɔgɔ k'a bila olu bɛ se ka o kuma sɔgɔ k'a lawuli sinon o kuma su donna da ti lamaga o kuma kan tugun ala ka dugukolo kan même n'a y'a sɔrɔ diɲɛ bɛɛ tun y'o kuma ta k'o cari i n'a fɔ Baltazar ka kuma carila cogo min na ele ye muso 400 ɲini san kelen kɔnɔ a yɛrɛ ma san bɔ wari ni ko daminɛnen wari ni ko kuma le daminɛnen no a ma tɛmɛ kalo 4 kan o nana ka taa ordinateur fana ta ka taa ye i ye muso 400 ɲini k'o bɛɛ video kɛ muso minnu video man kɛ jɔn de bɛ se k'o lɔn olu hakɛ ma dɔn parce que a fɛrɛn de ye muso 400 ni video kɛ a ma minnu video kɛ don Allahu Akbar ja dajali yɛrɛ yɛrɛ le bɛ ala ka dugukolo kan actuellement ja amrul gaisul daish ma foyi kɛ a tilera an ka diɲɛ laban tile nin kɔnɔna na an ye cɛ dɔw découvrir minnu ka jugu ka tɛmɛ amrul gaisul daish kan siɲɛ miliyari 200 muso 400 san yɛrɛ bɛ bɛn 365 jours san kelen tile 300 ani tile 65 de b'a kɔnɔ ele taara muso 400 ɲini kalo damani kɔnɔ a kɛra komi san kelen ni kɔ yɛrɛ la ale y'a kɛ o parce que san kelen bɛ bɛn tile 365 de ma ale ye video kɛ muso ni muso si ni si tɛ kelen muso 400 kalo damani kɔnɔ